Nebi ga mi goro me o mena kila me ya fadi ni parce que denga ni dusuma ma chaman te klome ma te bi sabali ni ne ka sabali o so ma sanadilla I fra sabali o to wana be sabali ti sama chorba fri buloni ladu kante fote ne ga bara dugulu freri mi fam tiena anteli fara ko dugulu la shuna billahi amadima
bamala dribe yorom na bamala dribe faragodi andele faragodi la musaka timba mate ko fote donc faragodi wolo adeli choroba shuna ambatima iga sili farago ali shini kadi ne ko ngama ko be kelindima ne ba dafa shini kelna ni a loupé parce que adita golfo redita mo la play ana nyo wona gare golfo tidda mo ko mala play anga mate kama bi ko abe che anga nyo mboya non mon bran deli mais c'est son mo ko tawara parce que golfo bolo ko en danga doni ka so ante danga do donc ba ni bolo je joba jini mati ma sambare ali ko pare mu shuna mati ya so ida ay ronga to akai ay mura ay mura ale mana do do sa bi na do ye dala de nimbalo kona ga yan ko ni ko na nimbalo ala nimbalo wala wala ga ni gura mo ya ni gura la ni gura la ga ko ma ni gura jira be ko duro jira kuna ma jira ko tano jira kuna ma ajira mo yala jira ma kuna jira ma ne ko mo ni gilimbe chagoro bale mo de jala be de guya be alanye bor mo ngani amandi do yire ko jawo ke mo de yisu woro do ni ina tantani ko to bala ke ne de lula lu bala ko fele lu santani ko bara kili e de lula ni du ni chagoro bale ibrahim ya dun ke bagu ibrahim to ba de ba mane ke bagu ni mane ko do ngulu la ne di ya du ya ko we ne lo ngu de chagoro bale ngo mi la ko lo ba du ya ro ke bagu ibrahim ma du ma sa ngaro do afi go pinjeni ibrahim ma de ma ro ba fi go pinjeni ale so fa to wati jini kelna wa e bi du ya nan ko ro ba yebra be ko yile bo to ma me e ba ma de lo wasu dawla wala ngol ta ka ba ko ni mo so to lo mi la mo so na lo mari so ma so ma do ale yini le ma ba lo ro adiga lo ni ngai ba ibra ro ya la chagoro ba ya yani ye mo ba lo ro adiga so ma ri ba ibra ro to ma so ma ni ne di tem ni la lu kan ma ko la lu tra na sama ni na ma ko la sama ni la be ke papi ko ni ajam are ay mo la ko kam la ko la ju no me kuma de kuma imagine na la me la kan de semra ya die du ko be na ba la kuri ga jiru ni ora ba ja tu imagine na ya ba la kan de kama marudu le guruwari ka umaru kino wale a guruwari ga ya jabe ya mawle ga aja jo fo gaye fulani do bali baye ma jelo wajelo chagoro bay mala de mo ga fa wala kande mi gulo mo na mo na do alo tunno wallahi wala ukado mata e kona wajang won ba mo mala ya wulu ni ngel e fa be mo na gilim boy ana bu jame bla ni ro ni fenero le la li sumu la ya se na bula la ngel mo ye ko bra fenero ba jogoro ba bari la ngel ngel ko ni kan mo ma di ko nyo ni de a bari la ka no na ba lulu bana wulu dinge fi le wulu da ini do ma ni wa jalo se mo ye di
Tinggal mau kemana sih bang? Jangan ni ala, dia jadi orang maya kumaya. Dia melihat dia, jangan orang yang maya kumaya. Meli tu malah, kau boleh mana? Meli ni, meli tu malah, ni wala wala. Jangan orang yang maya, meli tu malah, ni wala mani dero. Jangan orang yang maya, meli ala. Ni ada ni mana kau? Jangan orang yang maya, amana ala ya, ala ni ada ni maya mana ini? Aduh tu ya, aku dah banggalu ni orang maya aku maya. Dulu dah banggalu ni. Téléphone kanya nisona parce que chorba ni ko ako jeri mamadou nete mako somaye kamo ka barake ka avazimne wakeme wato wata wamwa ne to fe maki yedi ita ni yaye ibena men yin jafa ibta allah hara musoba fe bana Jinatigi Musa atia a jamumbia a tobia otuma sawali saro nyama Jinatigi Musa dafa yin sire ali de jakarta kurasa wabi kono kadia dugu jele ka yin ngani ke ko yana ko wabi kono to ko jolle ba dafa wakemela uko wata ay watan dia ko ngata muntugula dara muntugula blo jansa do ngol fo blo atia na blo ngé to mu chanda otuma nan nana chorba kasayina make chorba che chorba bawdu chorba che chorba fawdu chorba che atiri sebo ajenyo sebo akorofonyo parce que gobe ki febi simi niayi ibta sura be ka dabara do ki kori mama wo ko non ton be buni armade na chorba ala ka dem fembe ko ka dem fembe la jele ni buni armade jo armade ko kadi ala kuju parce que ba kala aba jumu yafa ala ni ibnu mamar kanu ko so onga buni armade jaka fari ala la katibani jedam fembe iteru yira ijanju yira hali munu ye wara bla ima choroba munu yu sogot donin kana olu saraka bo ala bolo katibo warti saraka otuma anna dandigeli ke
kana ɲɔgɔn dɛmɛ an ka san yɛlɛma kɛ an bɛ dugawu kɛ cɛ o cɛ muso o muso k'e de nalen ni cɛkɔrɔba ye tututu kɛ fura min na ka d'i ma ala k'o k'i ka sababu ye ɲinata kɔfɛ cɛ o cɛ k'e de y'i kunsi cɛkɔrɔba la i bɛna kɔrɔbɔ i mana kiiritige walayi ala k'a se d'i ma ala n'i ba n'i fa barika ani karamɔgɔ barika cɛkɔrɔba n bɛ daɲa dakuruɲɛ kelen mɔgɔw pereselen don i t'o fɔ n ye n b'o lakale dafe mɔgɔw pereselen don n bɛ tila ka mikoro di cɛkɔrɔba ma. Allo ne jama silamɛ fo nabaga k'i sebi kɔnɔkɔrɔ ka na an ka kulonkɛ yɔrɔ in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo cɛ fara muso kan denmisɛnnin ni mɔgɔba sifin ni sinjɛ n ye bɛɛ lajɛlen fo ko n bolo fila n kɔ ye ko n ye denni i y'a faamu denmisɛnnin so sɛgɛnnen maa tɛ wula dɔn dɛ ne ye denmisɛnnin fitinin de n man kini yɛrɛ dɔn ka bɔ numan na donc n bɛ nabaga bɛɛ fo olu bilala daw min ma n'a ka kalandenw n'a ka kamera nana an bɛ foli ta ni k'u ye wari m'u se yan sanu m'u se yan hɔrɔnya de y'u se yan donc an bɛ dugawu kɛ ala y'u ɲuman se yan cogo min na ala k'u ɲuman segin u ka denbaya la n b'o o tanu kɛ ala ye ko ala deli kɛ ala fɛ n'o bɔra yen an bɛ donso denna ba fɔ jinɛtigi ani woyima morini kalatigi ko bɛɛ n ye bɛɛ fɔ dɔnkotigi mali dugukolo kan an ka foli tanu bɛ bɛɛ an kɔni an ye jinɛtigiw ye an ye laturutigiw ye an tɛ jɔko ɲɛdɔn an tɛ kumako ɲɛdɔn an kɔni bɛ furatigɛ la kumatigiw kɔ donc n bɛ jama silamɛ bɛɛ lajɛlen fo ka daw fo dan tɛ foli min na aw jeliw fɛn fɛn bɔra bamakɔ ka na ka bɛɛ fo dan tɛ foli min na daw su in na jeli mamadu yan'an ka se dafe ma wallahi min fɔ i ka hɔrɔnya la san o san i bɛn'i siɲɔgɔn ka kɛnɛ kan ka bɔ bamakɔ ka na n tɛ foyi d'i ma n'a bɔra koliyiri ani wusulan na bɛn n b'i fo su in na sini sɔgɔma ni ala y'an si jɔ ka sini kɔnɔ jitumu boli cɛka dugu daginɛ boli tɛ jamana wɛrɛ boli tɛ jitumu kɔnɔ yan boli o de bɛ dilan an fɛ yan ko dɔnbaya sa bilayi hali su in na n'i y'a sɔn foli sigilen a sɔn dɔrɔn ko foli ka tigɛ bilayi a bɛ tiɲɛ donc sa ni kirisa ala ni karamɔgɔ gosi bonya n'a barika n b'a sɔn karamɔgɔ barika gosi kɔ sini k'a d'i ma k'a sɔn k'a kɛcogo bɛɛ f'i ye madu m'o d'i ma wari tɛ n bolo ka d'i ma dɛ i y'a faamu yan'an ka se d'aw ma dafe e ka moto n bɛ semaine kelen de d'i ma semaine kelen n bɛ yɛlɛ jakarta kan diɲɛ b'a ye ni n bɛ se ni n tɛ se n dɔgɔninw bɛ yan n balimaw bɛ yan sangama bɛɛ b'o kalama tilema kɔni san cɛ ne ye moto min tigiya kɛ sangama bɛ yan fana y'a fɔla ko n sere ye ba kuwa i y'a faamu ne ka dalu bɛ ne bolo mɛ n tɛ n waso n'o ye n karamɔgɔw bɛ yan karamɔgɔ fuseni bɛ yan karamɔgɔ moribaw bɛ yan n tɛ n waso ni dɔnni ye kuwa n seko ni dɔnko n bɛ waso ne don ani n karamɔgɔ ye n kalan min na donc dawuda n bɛ dawuda sɔn moto la sini sɔgɔma dawuda n b'a sɔn moto la sini ni jama ma da la su na fa ta ka na a bɛ kɛ bɛɛ na yan mɛ a ka di n ye sini an ka kɛ sutura la o de ka di n ye mɛ ni min ko k'a ma da la sini moto ye so kɔnɔ yan a bɛ ta ka na san mɛ sini o ne da o cɛ ne m'a d'a ma ale bolo in kɔni na o mikoro y'a bolo a n'a fɔ diɲɛ ye o ne bɛ ka kuma kamera bɛ ka filime k'an fa ni n baw fo k'an karamɔgɔw fo ka jigiyabilaw fo i y'a faamu n bɛ daw sɔn moto la sini 2000 bɛ yan o bɛ moto in san sɔngɔ ka taa bamakɔ ne y'o fɔ daw ye telefɔni na a sigilen bɛ n ko wari tɛ ne bolo ka d'a ma kalanden tɛ wari sɔrɔ ne ye karamɔgɔ gosi la kalanden de donc mais n'i ye ko daminɛ i bɛ taa o sira de fɛ ne labila ni san cɛ in na n ka san 3 ye n bɛ mɔnikura wele ka na san dama kɛ n ka so mɛ ne ko n ye waritigi wari tɛ ne bolo hali sini ne ye dɔɔni ɲini na hali n da o ye dɔɔni di ne ma sun na ka di ne ye mais an ka nkɔnifɔla don sini n ye n karamɔgɔ jansa da yɔrɔ min na a tɛ yɛlɛma dɛ sini n b'a sɔrɔ cɛ 3 fo ka na a bɛ kɛ diɲɛ na ni cɛ 3 fo ka sini n b'a bila a ju da ma a yɛrɛ bɛ taa dilan a k'a dulon ka siri yiri la dɔrɔn a ka mugu ci a la o y'a essayé ma fɔlɔ ye o b'a kɛ bilakoroninw ko k'a ni yiri bon tan ni bilakoroninw ka bɛlɛ binna kan a kana tɔgɔ bɔ n kɔni na dɛ o sababu ye ne wolofaw ye karamɔgɔ bari ko siya ni bana wolo a bɛ tiɲɛ so bi ala ka sinɛ la maa ne ta ka di bari ma don min na fɔ bi n ma minɔgɔ n ma kɔngɔ i y'a faamu n bɛ daw jansa n'o moto kelen ye sini
k'a di d'aw ma sani de don n b'a d'a ma sini o fana na a ka bɔnkɔ yala ɲa n'o ma fɛn fara o tɛ fɛn bɔ la dɛ 2000 ye sɛnɛ sogo ye arajo bɛ yan arajo 400 kameramani bɛ yan kameramani 400 aw jeliw aw ka jugu a ka 400 minɛ dafe ka moto semaine kelen miliyari d'a ma bilayi kuma de don dɔrɔn komi ni kungoya b'i kan kana kuma ka tɛmɛ quoi bi kunɲɔgɔn kan ka taa Bamakɔ ni taara n bɛ taa dafe ka moto d'a ma i y'a faamu bon n dɔgɔnin Levi a ye kuma dɔ fɔ yan su in na mɔgɔ kana ko bulon kan don tɛ dɛ bilayi ni ale ko ka b'a sɔrɔ tɛrɛn na fana y'i ban tɛrɛn min ye papiye dalen ye ale kɔ ye a kɛ ca 10 ye ni ale ma dama dɔw b'a tɔgɔ tiɲɛ kɔni na o fana bɛ fɔ donc o karamɔgɔw bɛ yan n bɛ fili kuma la ka dan ye ni donna min gasi la o bɛ hakɛ to wa bala ile dan tɔgɔ